Anga foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye a y'aw bisimila an ka malikura kɛnɛ kan bi arabadonya in na marsikalo tile 29 san 2023 la an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Mali jamana kɔkanko baarakɛlaw olu y'a jira k'a fɔ k'u bɛna baarabilancari kɛ min bɛ bɛn ɛri 576 ɲɔgɔnna ma n'a bɛ taa kale ka bɛn ni tile 24 ye kalo kura nata la ne u ka laɲiniw ma sabati ɲɛmɔgɔw fɛ ani fana a yirala k'a fɔ ko Burkina jamana faso jama kulu olu ye hamina jira ka kɛɲɛ ni mɔgɔw jagoya minɛliw ye faso jama kulu mɔgɔw jagoya minɛliw ye k'u jagoya ladon sɔrɔdasiya la awa u ye welekanw bila ne ka tila ka bolo ɲɛsin kɛ hadamadenw ka josariya kow ma ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya jamanaw kɔnɔna la ka tɛntɛ aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka segin ko kura ka foli kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ye aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura de lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko Mali jamana kɔkanko baarakɛlaw olu ye u ka baarabilancari k'u bɛna a lawaleya ɛri 576 kɔnɔna na kalo kura nataw la ne u ka laɲiniw ma sabati faamaw fɛ Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Banbara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ détails di a ma a kan an k'a lamɛn K'a da u ka laɲiniw olu sabatibaliya kan ministère des affaires étrangères o cakɛlaw u ka lafasatɔn o kɔni ye sɛbɛnkura bila gouvernement ka tabali kan k'a yira k'a fɔ ko baarabila olu bɛna o boloda avril kalo nata ni u ka laɲiniw ye mun ye o ma sabati o laɲiniw o sabatibaliya ani baarabila min n'a bɛ kɛ o kɔnɔ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya caman ye ka ɲɛsin baarakɛyɔrɔ maaw ma ani malidenw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnyala minnu kɔni n'u bɛ Mali kɔfɛ Boubacar Keita ale ye maliden ye an k'ale hakilinata lamɛn nin gɛlɛya in kan. An ɲini gouvernement de transition fɛ franchement u k'a lajɛ u ka mɔgɔ ninnu u ka kumaw fɛ u n'u ka sigi ka kuma ni grève min cayara jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ taa grève la aw ni si tɛ transition ni maa si tɛ ka bɛn a la transition anw de ko malidenw de ko k'an b'aw kɔ an b'aw soutenir mais an b'aw fɔ an b'aw dɛmɛ an tɛ se k'aw dɛmɛ nkalon kan a ka an ka hakɛw d'a ma a ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma vraiment baarakɛlaw ka hakɛ ye min ye o fana ka di u ka fɔ ni aw tɛ se min na a y'o fɔ ni aw bɛ se ka min kɛ aw k'o fɔ. Mun ye ministère des affaires étrangères ye ministère min n'a ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛ cɛla ko ma ale baarakɛlaw u tun ye baarabilako 2 kɛ ka tɛmɛ nka cɛmancɛ fanga maaw u tun y'a ɲini u fɛ ko u ka baarabila in kɔni u ka baara ta u ye baara ta tile 10 kɔfɛ u y'a jateminɛ k'a fɔ ta tɛ ka minɛ sisi tɛ ka bɔ o de y'a to u y'u kanbɔ ka sɛbɛnkurala don k'a fɔ k'u bɛna baara bila Burema Sulo n'ale ye kunnafonidila ye ale hakilinata ye mun ye ministère des affaires étrangères o cakɛlaw u ka baarabila ninnu ka nin wagati in kɔnɔna la an ka o lamɛn. A bɛ se ka na ni gɛlɛya min ye jamana kɔnɔ vraiment parce que affaire étrangère an bɛ bi na yɔrɔ min na Mali na bi yɔrɔ min na ministère min don a man ka minɛ à la légère ministère min don baarakɛlaw kan ka minɛ comme il faut parce que Mali diplomatie bɛ baaraba de la donc diplomatie man ka ka kɛ affaibli sugu dɔ la donc gɛlɛyaba de bɛna o yɔrɔ in na parce que ministre ni a ka conseil technique ni a ka baarakɛlaw bɛɛ taara grève la a bɛ se ka compter joona parce que an b'a dɔn ministre kɔni ka fɛn bɛɛ ye signature ni discours kalan de u ye sɛbɛnkura min don o kɔnɔna la a yiralen don k'a fɔ ko ni yɛlɛma ma don kow la u kɔni bɛ baara bila avril kalo tile 26 ka taa bila a tile 28 na ni kow ma yɛlɛma mun ye mai kalo tile 8 fo ka taa bila a tile 12 la u bɛ baara bila wa o kɔfɛ halisa ni yɛlɛma ma don a la mun kɔni ye mai kalo tile 15 fo ka taa bila a tile 19 la u bɛ baara bila wa o kɔfɛ ni yɛlɛma ma don a la tuguni mun ye juin kalo tile 5 ye ka taa bila a tile 9 la tuguni u bɛ baara bila mun yɛrɛ ye nin lafasatɔn ye a ɲamaba ye an y'ale wele an y'a ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a y'a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw olu bɛ sen na tant que olu bɛ sen na olu kɔni u tɛna kuma wɛrɛ fɔ ka sago nin sɛbɛn kofɔlen in kan Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Burkina faso jamakulu olu ye u ka hamina jira jamanadenw welekiliw ani u jagoyaliw la ka u ladon sɔrɔdasiyaw la ayiwa dansagokɛlaw olu kɛlɛliw hukumu kɔnɔna na n'a taabolo bilalen bɛ sen kan u ka furancɛ fanga mɔgɔw fɛ nin kofɔli ninnu fana u y'a yira k'a fɔ ko jamanadenw ka jo sariyaw olu fana bɛ yen nɔ
ko fo hakili ka t'o la o de hukumu kɔnɔna na mouvement burkinabé des droits de l'homme et des peuples MBDHP olu ye u ka hami belebele yira ka kɛɲɛ ni Bukare Ouédraogo faso jamakulu appel de Kaya o ɲɛmɔgɔ o minɛli ye forcé ni jagoya la mars kalo tile 22 waati la san 2023 la ayiwa MBDHP olu ka u ye communiqué de kɛ k'a sɛbɛn ka sɔrɔ ka u ci AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw ma bi araba in na ka tɛmɛ ne jɛmukan nin ye kunnafoniw ye halisa a taabolo kelen nin kan Alidu Ouédraogo n'ale ye VOA Bambara ka lasilikɛla ye ka bɔ Bobo Julaso ale ye mɔgɔw ka hakilinaw ta a taabolo kan an ka lamɛn. Burkina Faso lɔgɔkun tɛmɛni mɔgɔ fila o jagoya minɛna ka don sɔrɔsiw cɛla ko ka se ka taa banbatitɔn kɛlɛyɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko ninnu ka kumakanw na o y'an ka sɔrɔsiw ani yɛrɛkɔrɔsi dugulen minnu bɛ kɛlɛ kɛra ko o y'olu lagosi a ye bugukanw ka hakilinata mɛn nin kuma nin kan. Amadu Sunkurana a ye ko dɔ kama o y'a ta ka taa o ma mɔgɔ tɛmɛtɔ ye k'a ta parce que n'i bɛ diɲɛ dugu naani bɛɛ b'a dɔn Burkina fɛn min bɛ yen bɛɛ kan k'i kuma cogo dɔn o kumana parce que u ka ɲi ka kuma de parce que a kumana ta o y'a minɛ ka taa nin o fɛ a ka taa a ka réalité nin yɛrɛ ye terrain kan. Bamakɔ Fatumata fanga t'o ka mɔgɔ forcer fɛn bɛɛ ni hakilinata lo k'a tigɛ mɔgɔ hakili jagabɔ a ka se ka taa fɛn kɛ parce que dɛmɛ lo quoi ni n'o fɔlɔfɔlɔ ni mɔgɔ tun banna n'o o ma taa fɛn est ce que bibi n'an ka dugu bɛna kɛ sécurité la forcé tɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛ nigɛ ni hakilinata le jo normal lo a kan ka minɛ ka taa ka marifa d'a ma ale kelen tɛ mɔgɔ sigira k'an ka armée lagosi ka tila ka juguw dɛmɛ a bɛɛ kan ka minɛ ka marifa d'u ma k'o bila ka taa ɲɛfɛ. Ne tɔgɔ ye Belem Uma mɔgɔ tɛ forcé ka taa VDP ra hali n'a nana kɛ i taara a man diya ye peut-être i dara kuma lo taara ni ye o fana kan parce que jamana kunko lo a b'an bɛɛ lo kan. Kasama Aminata n'a ka di min o tigi fana bɛ taa o fana ka d'an ye forcé kɔni tɛ mais n'a ka di ye o fana ka d'an bɛɛ ye. Tɔn min bɛ Burkina Faso n'o bɛ wele ko MBDHP n'o bɛ adamadenw jo jalaki kɛlɛ kɛ olu y'a jira k'a fɔ ko o ma sɔn ni ninnu donni ye sɔrɔsiw cɛra Alidu Ouédraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna tiya ni Ouédraogo n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye Baɲangara sigidaw la ka laseli a ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ka kɛɲɛ ni sunkalo latɛmɛ cogoyaw ye koro min ne gɛlɛyaba bɛ a sigidala mɔgɔw kan bi ka kɛɲɛ ni fitinɛko gɛlɛyaw ani dansagokɛbagaw olu ka dansagokɛ walew olu bɛ u kan an ka a ka kumakanw lamɛn. Kama sɔrɔ tanikasegin gɛlɛyaw kɔni bɛ yen o bɛ n'a ta ɲinan sunkalo la koro ni banka sugu fiyɛw kɔni falen don kosɛbɛ dala dumuni na wa musolakaw olu de b'u tɛgɛ mɔna bɔ kosɛbɛ baw u ka fɔla burkinabew nan b'a to sugu kɔnɔna in na kosɛbɛ Irisina tun na kana bɔ an y'ale sɔrɔ nafɛn sanyɔrɔ la an k'ale lamɛn. Ya ni sunkalo ka se kɔni nafɛn no kɔni a ma gɛlɛya mais sisan kɔni a bɛ ka gɛlɛya dɔɔni ka taa de fɔlɔ kun bi 400 de di ne ma mais sisan sunkalo tuma no kɔni a bɛ 500 500 de di. Sani feere fan fɛ gadomusow kɔni hakilinaw tɛ kelen ye sɔngɔko la Mariam Tarawele an k'ale hakilina lamɛn. Gɛlɛya in kɔni a bɛ bɔ commerçant yɔrɔ tɛ an yɛrɛ kɔni t'an yɛrɛ malisigi na bilen n'olu y'a sɔrɔ cogo u b'a d'a ma an kɔni bɛ kule k'a ka gɛlɛn n'an y'olu ɲininka olu fana b'a fɔ k'olu b'a ta gɛlɛya la peut-être a transport ko a nacogo olu fana b'a jateminɛ o de la k'u ka tɔnɔ d'a kan k'a feere anw fana ma an kɔni bɛ mun ɲini ni dɔ sera ka bɔ a la kɔni a ka fisa kosɛbɛ. Wa musolaka dɔw fana ka fɔla ɲinan sunkalo in nɔgɔya b'a la kosɛbɛ ka tɛmɛ salon ta kan Aminata Gindo an k'ale hakilina lamɛn. An bɛ se k'a fɔ ɲinan sunkalo ka nɔgɔ ni salon ye minɛnko fanfɛla la bari la n'i y'a lajɛ sugu kɔnɔnaw na minɛnw falenba de bɛ yen nɔ wa jɛgɛ ninnu fana tun tɛ sɔrɔ ten bɛɛ salon na mais ɲinan i b'a ye jɛgɛw fana ka can sugu kɔnɔnaw na. Lasana Jara ale fana ye jɛgɛ feerela ye an k'ale lamɛn. Ana kilo 100 deni ye 700 ye ɲinan kɔni jɛgɛ ko alhamdulillah jɛgɛ ka nɔgɔ yɛrɛ tala a ko bɛ 800 750 la ɲinan mais a bɛ 100 la. Gadomusow caman kɔni ka fɔla ɲinan sunkalo nɔgɔya b'a la kosɛbɛ ka tɛmɛ salongo kan Tijani Ouédraogo koro sugu fiyɛba in kɔnɔna na VOA Bambara o tɔgɔ la. Ne tɔgɔ Usman Bamiya n ye sifinaka ye n bɛ sifinakaw ka tɔn caman na radio VOA radio min don ne b'a lamɛn kosɛbɛ
internet ka ma lamɛ comment dirais-je a ka radio partenaire kan i n'a fɔ ka radio rural ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima galon b'a la ou bien walima autorité y'a contesté. Dunuya lamini kunnafoniw Turki kalanden min bɛ bɔ Gabon jamana kan k'a saya ni a sɛbɛntiyara Gabon jamana ka lasigidenso fɛ Turki ani a bɛ sanfɛ kalanso min kɔnɔ kalan na olu fɛ ye farafina kalanden minnu bɛ yen nɔ kumasi wuli kosɛbɛ 118 sungurundenni Jena Denisa Dinabongo Ibwanga su yera sibiri tɛmɛnen in na kɔ dɔ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni u ka a bɛ kalan kɛ université min na o dakɛrɛfɛla ye ayiwa kunnafoniw ye a yira k'a fɔ ko a su kɔni bɔra ko mɛrɛkɛ fosi ma ye su in na awa ko o de bɛ a yira k'a fɔ ko a ma jagoya ou bien ka dankarili kɛ a la. Pape François de ne a si bɛ san 86 la ladara laptanso la bi arabadon in na Rome Italie faba kɔnɔna na ka kɛnɛya sɛgɛsɛgɛliw kɛ minnu tun bolodalen don u fɛ kabini waati jan Vatican ka laseli la. Angleterre furuba fanga ale ye laseli kɛ bi araba in na k'a fɔ ko a bɛna sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ 2 kɔrɔlen ninnu labila tungaladen ninnu bila yɔrɔ ye ayiwa u ye a yira fɛnɛ k'a fɔ ko kɛlen bɛ ka baara dɔw fɛnɛ boloda fɛn min ye jikan sisi kulu ninnu bateau minnu bɛ tungaladen ninnu minɛ bateau fitinin ninnu na ka segin n'u ye gere kan olu fɛnɛ kɔnɔna na ayiwa nin bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ de kɛ fɛn min ye tunga la yamaruyabaliya ni o bɛ se ka sumaya cogoya min na mɔgɔw bolo awa u ye laseli fɛnɛ kɛ k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka gɛlɛya donna u ka tunga la yamaruyali bali mɔgɔw ladonnu na ka sababu kɛ a jama caya kojugu ye salongo u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ba 45 ɲɔgɔn na k'o de farala u ka tungaden jatew kan awa ko u bɛ ka ko façon bɛɛ lajɛlen kɛ u ka furuba fanga a bɛ ka seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka tunga yamaruyabali ni a bɛ se ka bila cogoya min na ka olu ka jamana ma. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne kana an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la VOA soba kɔnɔna la ka fɔ an ɲɛna halisa minnu bɛ kan ka lamɛn a bɛ Malikura jɛmukan de kan ka bɔ ka lamɛn ka bɔ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC an bɛna don an ka kunnafoni kun filanan kɔnɔna la sanu cɛ ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka nin jɛmukan in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan Wagadugukaw fɛ yen nɔ Abijankaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Gawo fiɲɛ turukala 106.1 kan Tumutukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 kan Koro Baɲangara
marala an bɛ sɔrɔ radio uruna kan o bɛ ta fiɲɛ turukala 93 ani 2 kan ne minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na sanfɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a b'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima a bɛ se k'an sɔrɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ directement na YouTube kan Facebook ani Instagram an ka page minnu bɛ yen kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ntɛnɛn don mars kalo tile 21 san 2023 la sufɛ nɛgɛ ɲɛ 22 wagati la dankari kɛra cɛ marifatigi mototigi dɔw fɛ Muruja gendarmew dagayɔrɔ la ka taa Ɲamana commune kɔnɔna na Nara région kɔnɔna na an ka seereya min ni a kuma lase an ma n'a tɔgɔ ko Alu Tarawele ale ye Muruja radio ɲɛma ye a ye a yira k'a fɔ ko a kɔni senfɛ ko mɔgɔ si ni ma to a la ko ga awa ko gendarmerie fankelenba ko tasuma wulila o la ka sababu kɛ marifaciw ye ka tɛmɛne halisa an ka kunnafoniw ye arabadon na Joe Biden ale ye welekan bila Democratic Party tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka mara ka wuli ka jɔ ba kɛ ka jɔ Chine ani Russie jamana ɲɛ welekan ni laseliw kɛra tɔnsigi kɛnɛ belebele de kan a ye layidu laseliw kɛ ni a dolari nafolo 690 ɲɔgɔn musakaw minnu ka kan ka don baarada siraw fɛ yaasa ka l'Amérique jamana a bɛ se ka yakubayali sɔrɔ toujours cogoya min na duniya gun kan o kana se ka bin o musakaw a y'olu laseliw kɛ ayiwa jamanakuntigi a ye a yira fɛnɛ a ka tɔnsigi filanan nin bɛjɛ fanga nin kɛnɛ nin kan sigilen na ɲɛmɔgɔ a tun kɛlen bɛ ka ɲɛmɔgɔ duniya gun kan ɲɛmɔgɔ mɔgɔ 121 ɲɔgɔn na olu tun welelen don a fɛ olu ɲɛmɔgɔw cɛla fɛn min ye Inde ani Bani Sirala o ɲɛmɔgɔw fɛnɛ kun senbo o la jamana kuntigi fila minnu fɛnɛ ne bolo ɲɛsinen b'u ma nin waati in na ka u lafasa ka u jalaki k'u bɛ kan ka dankari fɛn min ye adamaden jo sariyaw hakɛw ye u ka jamanaw kɔnɔna na ɲɔgɔnnajɛrɛ nin senfɛ a ye laɲini kɛ a ka parti mɔgɔw fɛ k'u ka danatigɛli kɛ k'a yira ka Russie ka Ukraine kɛlɛ nin a jɔ Russilala ka a yira k'a fɔ ko Russie de taara ka taa bin Ukraine jamana mɔgɔw kan yaasa ka démocrates k'olu ka fanga an'u ka danganatigɛliw u bɛ se ka yakubaya cogoya min na ka tila k'a jira diɲɛmaa la cogoya min na Joe Biden ka fɔ la araba sɔgɔmadafɛla la tɔnsigi dayɛlɛ kuma ninnu senfɛ halisa an bɛ tɛmɛ n'an ka duniya kɔnɔ kunnafoniw ye fɛn min ye Israel premier ministre Benjamin Netanyahu ani bana président Joe Biden ka laɲiniw ma min tun ye ka a fɔ a ye k'a ka dansigi kɛ a ka kiiri tɛmɛsiraw a n'a ka kiiri hakɛw olu bayɛlɛmaliw la a ka jamana kan Moribo Dambele. Like many strong supporters of Israel, I'm very concerned. Bani Sirela jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye jaabili kɛ ka ɲɛsin Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ma Biden ni ale ko k'a ka bɛnkan ɲini ka ɲɛsin nisɔgoya tagama minnu ni a ɲɔgɔnna kuma ye ni a ye Bani Sirelakaw kɔ don ɲɔgɔn ma. Bani Sirela jamana fanga ko jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ani a ka kanabilali b'a yɛrɛ bolo ko wa hakilila minnu y'a ja ko a b'a ka jamanadenw sago kɛ ko a tɛ fɛn kɛ tintili minnu ni a bɔra kɛnɛma mɔgɔ yɔrɔ ko hali n'a sɔrɔ o bɔra a teriw fanfɛla la. I b'a ye k'a fɔ ni kuma falen-falen a bɛ foroba ɲɔgɔn sɔsɔ yira teri fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o Ameriki ani Bani Sirela yɛlɛma mun kan ka don kiiribulon fanfɛla la ni Netanyahu ale ye o bɔ a ko ma nisɔgoya fanga bonyani a ɲininkali kunnafonidilaw fɛ tile laban na Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Biden ye jaabili kɛ. Hopefully the Prime Minister will act in a way that he's going to try to work out some genuine compromise. Ko jamana fanga ɲɛmɔgɔ ko a bɛna i mabɔ ni sariya ko in na. Jamana ɲɛmɔgɔ y'a fara kan ko Netanyahu ka fanga k'a tɛna se ka to ni sira kan. A ye weleweleda kɛ k'u ka bɛnkan ɲini nin ko in na ni a bɛ kan ka Bani Sirela yuguyugu. Biden ka nin kumakan ninnu kɛra wagati min na Netanyahu ko ka sariya ko in ko k'a jɔ ko yaasa faso jama kana na kari ɲɔgɔn na kɛlɛ senfɛ ni wulikajɔbaw kun kɛra jamana kɔnɔ. Ayiwa sisan an ka Mohamed Ture lamɛn a bɛna détail misɛnninw di an ma a n'a belebelebaw di an ma Joe Biden ka tɔnsigi ni kumakan ninnu kan bi sɔgɔmada in na.
Biden ka fanga b'a fɛ ka baara kɛ nin tile fila lajɛba ye min bɛ daminɛ arabadon walasa ka sinsin a kan ko fɛrɛbɔ n'o ye technology ye bɛ baara kɛ jɛmufanga kama a tɛ baara kɛ k'i kɔ dɔn a ma ka kɛɲɛ ni mara ɲɛmɔgɔba dɔ ka fɔta ye diɲɛ kɔnɔ ɲɛmɔgɔ 120 ɲɔgɔn ye wele bila ka n'aw sen don ɲɔgɔnye nin na Mr. Biden bɛ kuma tuma caman na. Let me start by thanking everyone for participating in the second summit of democracies. For democracy, I should say. Ko Amerik n'a jɛɲɔgɔn bɛ waati kelen na bɛɛ fanga ka kan ka jira k'u bɛ se ka se sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya fanga kan nafolo bɛna sinsin baara siratigɛw fɛ n'o ye programme kan minnu bɛ kunnafoni dilaw hɔrɔnyalenw ni yɛrɛma hɔrɔnyalen dɛmɛ ka namara kɛlɛ ka adamadenw ka jɔsariya barika bonya ka taa ɲɛ fɛrɛ minnu bɛ bɛɛ fanga yiriwa ani ka kalataw hɔrɔnyalen ni tilennenya dɛmɛ lajɛba nin welera arabadenw kɛrɛnkɛrɛnyana wa a bɛ sen na fo alamisa. And here's what I hope everyone gathered here. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛna u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. Ayiwa sisan an bɛna Albert Karanberi lamɛn an ka gɛrɛn kɛnɛ kan bi a bɛ kuma na fɛn min ye Mali bɛ damaka kɛɲɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen na ni y'an ka Mali sariya sunba jate lajɛ a damaka kɛɲɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen na yala denmisɛnnin sifinw olu bɛ hakilina ye mun ye diinɛ ninnu yɛrɛ cɛla baaraw ani u cɛla siraw olu kan an k'a ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn. Kabe lawale la maaw bɛ balo ɲɔgɔn ɲuman na Mali kɔnɔna la Mali sariya sunba min bɛ senna kabi san 1992 ale y'a jira k'a fɔ Mali ye jamana ye diinɛ bɛ yamaruyalen don a kɔnɔna la sifinw fana de ye jamana siniɲɛsigi ye ni o kuma sabatilen don diinɛw cɛ bɛnɲɔgɔnya ani diinɛw cɛ kumaɲɔgɔnya nafa jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la min b'a to silamɛ dɔw bɛ chrétien don la compréhension. Ne tɔgɔ ye Pierre Fajigi Tarawele sigikafɔ ni kuma kɛ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ a nafa ye bɛn di ko to ɲɔgɔn tala ani ka sɔn ɲɔgɔn ta ma ani ka jɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ la cohésion sociale ka sɔrɔ diinɛw mana fɔlɔ buna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn de kun bɛ ka sɔrɔ an ka maakɔrɔw ma diinɛ yɛrɛ dɔn bɛn sigikafɔ ko to ɲɔgɔn tala ka ɲɔgɔn kungow kɛ ka kɛ ɲɔgɔn jigiw ye ka kɛ ɲɔgɔn falen ni ɲɔgɔn gesew ye fanw fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o kungo la. An ye Mamadu Dinɛ matarafaba dɔw ɲininka u b'u hakilina di an ma. Ne tɔgɔ ye Adajam Asuba. Nafa min bɛ o la a tɛ se ka fɔ ka ban. An bɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Mali ye. Mali ye pays laïque de sigida yɛrɛ la pour que bɛn ka na walasa kelenya ka na ani tagaɲɛ ka na il faut que diinɛw ka ɲɔgɔn kan fɔ. Du dɔ bɛ yen nɔ silamɛ du dɔw bɛ chrétien don dɔ bɛ yen o fana silamɛ tɛ chrétien tɛ. Mais ni aw ko anw tɛ bɛn ou bien anw tɛ fɔ ka bɛn kɛ ko la k'a sababuya kɛ an tɛ diinɛ kelen na a bɛ na ni gɛlɛya ye bunahadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne tɔgɔ ye Joro Sise ne ye sifin kalaminɛ ye an bɛ jamana min kɔnɔ taaboloyaw ka ca a bɛ kɛ sababu ye ayiwa maaw bɛ se k'u ka taaboloyaw ni ka o walankata ka a fɛsɛ ka kungun n'a ɲɛɲɛ ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ayiwa i tɔn ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ sababu ye o fana bɛ se ka i gasi sigi sabula tarikuw la i b'a jira k'a fɔ ko ayiwa diinɛ kunda ma diinɛ si tɛ maa wɛrɛ jagoya ka i don ayiwa a ka diinɛ na diinɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min kofɔ o ye maaya ye ni adamaden ɲɔgɔn olu hakilinaw ani o ka hakɛw olu bɛ se tɔbɔtɔ cogoya min na. Ne tɔgɔ ye Abdul Fatahi Bagayoko ne ye diinɛ laselikɛla ye ani kalanfa alhamdulilahi diinɛw ka bɛn ani u cɛ o kumaɲɔgɔnya nafaba de bɛ a la ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ n'i ka diinɛ don n'a kɛra k'a fɔ ko ayiwa bɛnɲɔgɔnya ni kumaɲɔgɔnya tɛ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababuya ye gɛlɛya bɛ don hadamadenya kɔnɔna na n'i dun y'a mɛn diinɛ o ye hadamadenya de ye. Ala ɲɛkɔrɔ adamaden bɛɛ dama ka kɛn o bɛ cogo min na a cɛ ka ɲi ani a ka kan an ka ɲɔgɔn minɛ waasa an ka sigiw kun bɛ cogo min o bɛ se yiriwa an bolo halisa Jeni Albert VOA tɔgɔla ka bɔ
Segu. Ayiwa sisan an ka Mayimuna Moro n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Tɔnbɔkutu ale fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka tumutu suman dɔ kan n'a bɛ wele ko bani bani ye mun de ye u b'a kɛ cogoya jumɛn na a bɛ dilan cogo jumɛnw na an k'a lamɛn. Bani hari ye minfɛn ye min ye Tɔnbɔkutu mara dumuni ye ka sabu kɛ a kɛfɛnw sɔrɔli nɔgɔya ye an'u caya ye Tɔnbɔkutu mara la. Nga bibi na bani hari kɛlen do ka kɔbaw tigɛ ni ka babaw tigɛ sabula a bɛ min diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ. An bɛ Asiko Fare Gado muso ye Tɔnbɔkutu a b'a dilan cogo ɲɛfɔ an ɲɛna. Fɔlɔfɔlɔ an b'a dilan ni bagan nɔnɔ ye. Sisan bagan nɔnɔ tɛ kan ka sɔrɔ san ɲɛnaman tɛ mɔgɔw t'a fɛ. Bagan nɔnɔ sisan a ɲagamilen de don. An bɛ nɔnɔ mugu yɛrɛ san k'a da k'a simi k'a munu an bɛ bani k'a la aw b'a wele buwana an bɛ buwana k'a la an bɛ kafinɛ k'a la an bɛ foronto dɔɔni k'a la an b'a nɔɔni n'o ye k'a sɛnɛ f'a k'a labɔ an b'a sumalen min an ka mɔgɔkɔrɔbaw kɔni tun bɛ fiɲɛ fitinin ninnu san an b'a wele ko bɔgɔdaga olu tun b'a k'o kɔnɔ k'a dilan k'a k'o kɔnɔ k'a datugu yanni mini bɛ se o b'a sɔrɔ a sumana an bɛ gilasi k'a la k'a sumaya a sumalen de mini ka di. An bɛ Asiko Fare ka fɔ la bani hari nafa ye min ye o de ye ka suntɔ tanga sun kɔlɔlɔw ma. Ni sunkalo kalo jɔra ni tilenni ma dumuni kɛ kabini fajiri fɛ n'i ye dumuni kɛ fo ka taa tile ben n'an ye dumuni kɛ bɛ sɔgɔsɔgɔmisɛnnin b'i minɛ kunkolodimi b'i minɛ fɛn caman b'i sɔrɔ n'i ye dumuni kɛ kɔfɛ an b'a wele ko marasu donc a b'a bɛɛ tigɛ ka bɔ i la min kan k'i sɔrɔ la a t'i sɔrɔ a la tuguni i bɛ to k'ale min. Dr Salaha ye klinikitigi ye a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛfɛn ninnu bɛ se ka nafa min se adamaden farikolo ma. Donc ce mélange des 5 produits permet à la personne de détacher sa soif très rapidement. A bɛɛ bɛ adamaden dɛmɛ ka se ka minɔgɔ ban i la. Kɛrɛnkɛrɛnniyara min ye bɔnna ye bɔnna yɛrɛ ye fura ye min bɛ se ka adamaden kɔnɔ bana caman furakɛ a bɛ fiɲɛ bɔ mɔgɔ kɔnɔ a bɛ kɛn bɔ adamaden kɔnɔ joli minnu bɛ bɔ furuw la a b'olu fana furakɛ min ye hali kɛrila bana ninnu ye a b'o caman dɔgɔya ka caman bɔ bana caman na min ye farikolo ça permet de diminuer ça. Tɔnbɔkutu yan sunkalo kɔnɔ bani hari ye suman ye min tɛ san sabula dubaw bɛɛ b'a di maaw ma fu falaki la. Ni kun ye Mayimuna Moro kan ye ka bɔ Tɔnbɔkutu VOA Bambara. Awa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kɛnɛ o bɛ Siyaka Tarawele bolo an k'a lamɛn. Ko min tɛ ye ka caya siranturantan na Mali siranturantan denmisɛnw minnu si ma tɛmɛ san 23 kan U23 ko don o y'o de kɛ kunu tarata marisi kalo in tile 28 san 2023 Mali U23 ye se sɔrɔ Senegalitaw kan celu 3 kanankolo a ɲɔgɔndan tana Bamakɔ stade du 26 marisi la kama sɔrɔ ɲɔgɔndan tagali la Dakar tarata jan tɛmɛnen marisi kalo in tile 22 Senegal ye se sɔrɔ Mali kan celu 3 kelen ɲɔgɔndan ninnu fila hakilina jiginna u bɛ don CAN U23 min bɛna tan ɲina san 2023 la Marokokaw fɛ o éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ta ko laban hukumu kɔnɔ Aluba Dara Diallo Konti Mali degeli karamɔgɔ b'a fɔ an ye gundo kɛra min ye. Match aller score ni mɔgɔ min y'a match a tɛ résultat reflété quoi parce qu'an ye jeu kɛ olu ye bi don les jeunes on a traversé ça. Ensuite, ce qui a fait la différence, min ye différence yɛrɛ kɛ an ka tiɲɛ fɔ o ye entraînement ye parce que Sénégal an ye entraînement kelen dɔrɔn de kɛ yɔrɔ ka taa terrain visiter o tɛ entraînement ye. O ma sɔn an ka don joona o y'an retardé an donna so fo 1 heure moins o de y'a kɛ an ye entraînement 5 de kɛ denmisɛnninw sera ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ an ka joueur dɔ tun bɛ équipe nationale fana la Kamo ni Dorje olu nana an dafa je pense o fana fisara équipe ma kosɛbɛ ballon ka gɛlɛn dɔɔni on avait un rythme très lent an engagement an bɛ ballon passer à gauche à droite mi-temps na an y'u kɔrɔfɔ kosɛbɛ an ye tiɲɛ f'u ye n'u bɛ ci u ka ci mais u ka ballon ɲuman ta u k'u yɛrɛ de hali n'an bɛ ci u ka ballon ta pour que au moins mɔgɔ k'a fɔ u kɔni cira ma u bɛ ballon ta. Senegali tun nana Bamakɔ k'a ka celu 3 makaran ka segin ni sebaya ye a fɛ yen Aluba Dara Diallo Konti Mali degeli karamɔgɔ. An ka objectif ye mais n'an sera ka bi dɔ dɔrɔn u bɛ bɔ donc j'ai dit nous commencer k'u nu mɔ dɔrɔn an ka transition rapide a bɛ f'o ma ko contre attaque n'a sɔrɔ an ka flèche fili denmisɛnnin telimani fila b'an ka ɲɛfɛla ninnu k'u fili c'est pour ça qu'on a opté pour la vitesse les jeunes u ye ballon ta on les félicite c'est une bonne génération parce que aw caman bɛ aw t'u dɔn parce que o fitinama de taara Europe. Je pense que an b'an hakili to nin génération na fana. Maroc ɲina san na k'a kun cɛ Gambi cɛ kɔrɔbalenw ye se sɔrɔ Mali taw kan kunu tarata celu kelen kanankolo a ɲɔgɔndan tana Casablanca Maroc a bɛ don CAN cɛ kɔrɔbalenw ta min bɛna tan Côte d'Ivoire kaw fɛ san wɛrɛ o ɲɛbila ɲɔgɔndanw éliminatoire tile 4 hukumu kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ
siya ka an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna nin ye dansigilen kɛlen ye an ka bi kunnafoniw na an ye kunnafoni minnu sɔrɔ n'o kɛra aw garisɛgɛ olu de lasera aw ma a labɛnna Cheick Thierno fɛ laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ka biya bamara wele ka daminɛ Itazeli